Doliba jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw ye ko kura ka yira la k'a fɔ bi ye juma ye bi ye laharamajɔ ye an b'a fɔ ala ka juma ɲumanko timɛ ani silamɛ bɛɛ ye o siratigɛ kɔnɔna na nin ye aw ka kunnafoni gafe waati selen ye kunnafoni gafe min bɛ sigi aw ye laadalako ka daminɛ tɛnɛ ka na jumadon walasa pasiri kɛbaw o mana minnu sɛbɛ ka sigi ka walawala aw ye bamanankan na donc nin waati na min ye a balimakɛ Amadu Jalo ale de bɛ deli ka ni jɛmu sigi a ye nka an b'a fɔ a ye cogo min ale tun bɛ taama kungo na fulakɛ ale tun taara nɔnɔ ɲini na nka an b'a fɔ bisi ka fɔ nin waati don nataw la an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ donc o siratigɛ kɔnɔna na bi gafe caman de bɔra an bɛ se k'a fɔ minnu b'an bolokɔrɔ bi sɔgɔmada in na n bɛ se k'a fɔ le sort olu kɔni ye fasiri gafe kɛ ka kɛɲɛ ni u ka une an b'a fɔ ka kɛɲɛ hali bi gɛlɛya min bɛ ani an balima ivoiriyɛnw cɛ o y'a jira k'a fɔ min ye an ka dɔnkilidalabaw min ye Tumani Jabate Mariam Ba ani Prince Jalo ta ko Sidiki la olu kɔni olu wulila nin waati na ka welewelemada kɛ walasa bɛn ani kelenya o ka se ka na ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'a fɔ kunnafoni gafe wɛrɛ fana bɛ yen min ye Nouvelle Horizon ye o fana bɛ kuma min kan o ye ka kɛɲɛ ni min ye président Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ka bini nin ye a san 2 ye ala ka hinɛ la donc olu gɛn fasiri o bɛ kuma o kan nin waati na ni Nouvelle Horizon n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ soir de Bamako o fana fasiri bɛ an bolokɔrɔ ni ala sɔnna o mana min fɔ an bɛna o walawala aw ye soir de Bamako kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ indépendant o fana kumana kosɛbɛ nin waati na an bɛna o fana fasiri k'o fana kalan aw ye nin waati na ni o fana jateminɛ a bɛɛ bɛ kuma nin waati nin kɔnɔna na min ye président Ibrahim Boubacar Keita ale ka san 2 fanga o binnen donc olu fana ye fasiri k'o kan fo ka taa min ye Dakar Sénégal min ye wɔlɔfɔw fɛ yen olu ka min ye Macky Sall ka opposant an b'a fɔ min ma Ousmane Sonko donc ale ye kuma minnu fɔ o bɛɛ fasirilen b'a la an bɛna o lase aw ma nin waati na ni ye info matin fana ta olu fana ka fasiri olu fana b'a jira k'a fɔ nin ye san 2 ye ko min ye fanga Ibrahim Boubacar Keita ka fanga o kɔni ɲɔngirila nka o kɔnɔna na ko ni ye jateminɛ kɛ ko maa 40 bonyanko minnu ye maabaw ye ka fara politikimɔgɔ ani finitigilakaw kan ko minnu kɔni minɛna k'o datugu olu kumana o kan n'an bɔra o la min ye les échos fana bɛ kuma min kan sɔgɔmada in na o ka fasiri o ye yuruguyurugu u kɛlɛli ko kuma ye donc les échos olu fana ka fasiri kɛra o kan nin ye fasiri ye minnu b'an bolo bi sɔgɔmada in na ka kalan anw ye nin waati kunkurun kɔnɔna na ni ala sɔnna an b'a daminɛ min ye an bɛ se k'a fɔ info matin sɔgɔmada in na info matin bɛ mun fɔ ni ye jateminɛ kɛ a y'a jira k'a fɔ ka daminɛ utukalo tile 18 san 2022 ka kɛɲɛ ni utukalo tile 18 san 2022 ka kɛɲɛ ni utukalo tile 18 san 2020 ko ni ye jateminɛ kɛ ko nin ye san 2 ye min ye président Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ la ale ka fanga ɲɔngira min ye finitigilakaw fɛ colonel 5 min ɲɛma nin waati na o tun bɛ min ye président Assimi Goïta o bolo ko ni ye jateminɛ kɛ ko maa minnu minɛna u y'a daminɛ min ye personnalité premier plan o tun maaba fɔlɔ minnu bɛ wa o ye Ibrahim Boubacar Keita ye o ye élu président ye ko ni ye jateminɛ kɛ ko président Ibrahim Boubacar ko ale kɔni élu la en septembre 2013 o kɔrɔ ye ko septembre o kalo san 2013 ko n'i y'a jateminɛ ko a minɛna min ye CNSP mɔgɔ fɛ olu ye coup d'état militaire k'a la ko le 18 août 2018 donc ko n'i ye jateminɛ kɛ olu ka coup d'état kɔrɔ k'a ka fanga ɲɔngirira utukalo tile 18 san 2018 ko donc ko n'i ye jateminɛ ko a tɛmɛna min ye a ye waati caman kɛ mɔgɔ ninnu bolo dati ye u bolo ko a bilala an bɛ se k'a fɔ utukalo tile 27 san 2020 ko donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ale yɛrɛ kɔni fatura min ye ala ka hinɛ Ibrahim Boubacar Keita la a ka fatu waati bɛnna janvier kalo tile 16 san 2022 ko donc ko n'i ye jateminɛ kɛ n'an bɔra o la ko min ye Boubou Cissé ko ale premier ministre kɔrɔ ye ko n'i ye jateminɛ kɛ ko Boubou Cissé ko avril kalo 20
kalo tile 23 san 2019 ko ale kɔni minɛna min ye sɛbɛnni kɔrɔ utukalo tile 18 san 2022 ko a kun minɛnen fana bɛ kan Sunjata la min ye militaire fɛ kalo 2 ɲɔgɔn bonyanko wa ko n'i y'a jateminɛ ko a y'a ka a bilala ka kɛɲɛ ni octobre tile 8 san 2022 ko ni Abdoulaye Daffé ta o fana ye ministre kɔrɔ ye min tun bɛ kasabiw kunna ani directeur général BDM o donc n'i y'a jateminɛ ko a nomina an bɛ se k'a fɔ ministre de l'économie et des finances la min ye Mali la kalo tile 27 san 2020 ko n'i y'a jateminɛ ko a minɛna ale fana utukalo tile 18 san 2020 ko a kɛra ka kɛɲɛ ni coup d'état minnu kɛra min ye président Ibrahim Boubacar Keïta ale kɔni bilala ko n'i ye jateminɛ tuguni ko maaba wɛrɛ bɛ tuguni min bɛ yen ko min ye an ka premier ministre kɔrɔ min ye Sulemani Bube Mayiga ye ko ale kɔni minɛna ale datugura jumadon utukalo tile 26 ko n'i ye jateminɛ ko a minɛna affaire min na ko a bɛ fɔ affaire min ma présumé fraude ani ministre caman wɛrɛ ko o minɛna ɲɔgɔn fɛ ko Sulemani Bube Mayiga n'i y'a jateminɛ ko a lamɛnna jumadon kalo tile 26 utukalo tile 26 ko n'i y'a jateminɛ ko o kɛra o ye donc ko n'i ye jateminɛ Cour suprême fɛ ko dossier mun na o ye dossier achat d'équipement militaire ko min ye Sulemani Bube Mayiga ye ko ale kɔni ye kalifa ala y'a ka kalifa minɛna tɛnɛdon min ye mars kalo tile 21 ko a fatura k'a to san 67 la clinique Pasteur la Bamako ko n'i ye jateminɛ fana ko mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ min ye Buhari Fili Sisoko ye ko o fana minɛna ni kelen na o fana tun ye ministre de l'économie et des finances ko n'i ye jateminɛ kɛ k'o fana sɔrɔla o fana bilala mandat de dépôt la min ye utukalo tile 26 san 2001 Cour suprême fɛ ani min ye an ka hinɛ Bube Mayiga la o bɛɛ sɔrɔla affaire kelen na min ye équipement militaire hali bi ale kɔni bɛ min ye kɔsɔbɔ kɔnɔ ko n'i ye jateminɛ ko ministre kɔrɔ wɛrɛ fana bɛ yen min ye Mamadou Camara ye ko Mamadou Camara fana n'i ye jateminɛ kɛ Mamadou Camara fana mandat de dépôt o fana kelen bɔ o kan nin waati min na o fana bɛ min ye kɔsɔbɔ la yanni a ka jugement cɛ ko n'i bɔra o la ko Cour suprême ye min ye Thierno Assou Diallo ye o fana tun ye IBK ka ministre kɔrɔ ye o fana placera mandat de dépôt la décembre kalo tile 31 san 2001 ko n'i ye jateminɛ kɛ ko kabini Thierno fana minɛna dossier min na o de ye ka kɛɲɛ ni hijitalaw olu ka opération ye min ye 2016 san 2017 san 2018 ko a yera k'a fɔ ko wari dɔ ŋanamunna min bɛ taa miliyɔn 639 ɲɔgɔnna na 639 millions ko donc ko olu tunna ko n'i y'a jateminɛ ko ale kɔni sera ka a fana ka liberté provisoire sɔrɔ ka kɛɲɛ ni utukalo tile 17 san 2022 n'an bɔra yen ko honorable Sidiki Fa Konate o tɛ ORTM directeur kɔrɔ ye ka fara tuguni a fana ye assemblée min cira a kun élula o kɔnɔ ko n'i y'a jateminɛ ko o fana bilala mandat de dépôt ko n'i y'a jateminɛ ko a ka mandat de dépôt la juge d'instruction de deuxième cabinet M. Diko fait pour économique et financier de Bamako la ko n'i y'a jateminɛ ko ni ORTM DG kɔrɔ in ko ale fana jarakilen don ka kɛɲɛ ni kasabi dɔ tunna min bɛ taa miliyari 4 bonyaku kan donc ko n'i y'a jateminɛ ko waati min ka to ORTM ɲɛmaa na 2016 2017 ani 2018 o tɛ san 2016 san 2017 san 2018 ko donc ko o kɛra o waati n'an bɔra yen an bɛna honorable Musa Jara la ale a janvier kalo tile 22 Musa Jara ko ye député kɔrɔ ye wa n'i ye jateminɛ ani Amadou Lamine Diallo alias Pape donc ko n'i ye jateminɛ olu bɛ jɛkulu min na Pape olu kɔni ye yɛrɛwolo ye donc olu fana u minɛna k'u bila min ye kiiri bonako kan min ye tribunal de la commune 4 ye n'i ye jateminɛ kɛ ko Dr Umar Mariko Sadi ko ale kɔni ye 48 heures kɛ 48 heures o tɛ
tile naani wa ka o kɛ garde à vue la ani maa wɛrɛw minnu kun jalatilen don wa o tilala ka bila mandat de dépôt kan décembre kalo tile 7 san 2021 donc jalaki min kun binna kan ko o ye kuma dɔ fɔ kuma cɛjuguw fɔ minnu kɔni an bɛ se k'a fɔ u bɛ jate i n'a fɔ nɛni ka ɲɛsin min ye premier ministre Sogɛl Kokala Mayiga ma ko donc ko nin mɔgɔ saba ninnu bɛɛ kɔni kɛra sababu ye k'u transférer ka taa u bila kasomoma la ko wa ni jateminɛ kɛ o ye u ka yɛlɛma yɔrɔ sɔrɔ c'est à dire u bilala ka kɛɲɛ ni avril san 2022 donc Umar Marigo ko ni bɛɛ b'a dɔn ale kɔni ye maa ye minnu tun bɛ min ye cɛmancɛ fanga in k'olu kɔrɔmatigɛ kosɛbɛ k'o critiquer donc ko surtout ni ye jateminɛ kɛ nin waati in na ko ka kɛɲɛ ni min ye finitigilakaw k'a ye kuma dɔw kɛ walasa ka ɲɛsin o ma donc kabini o kɛra ko sisan ko ale kɔni tunnen bɛ ale kɛrɛmɛ i ye fɛn ye a tɛ ka ye tuguni bilen sabula a ɲinina ka dɛsɛ ma t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min ko ale sisan ko Umar Marigo kɔni ale kɔni kɛn bɛ ka ji kɛ bidɔn na a t'a yɔrɔ ma dɔn n'an bɔra ko Robert Bitan ale fana ye o PMI DG kɔrɔ ye ko n'i ye a jateminɛ ale fana minɛna an bɛ se k'a fɔ tile 20 décembre kalo san 2022 n'i ye jateminɛ ko ale fana ka minɛni sɔrɔla min ye ale ani Rasbach donc ani DG et DGA AGFO donc n'i y'a jateminɛ olu tɛ wɛrɛ ye min ye premier ministre kɔrɔ Bubu Sise olu balimaw ye ko o bɛɛ sɔrɔla ka kɛɲɛ ni k'a fɔ ko o kun bɛ ka bɛnbɛn kɛ walasa ka se ka jamana ko o dafiri n'i ye jateminɛ kɛ ko maa wɛrɛ bɔ o kɔnɔ min ye M5 RFP o ka numéro 10 kɔrɔlen min ye Isa Kawujimi ko ni Isa Kawujimi jateminɛ ale fana ye membre du CNT o ye CNT mɔgɔ ye ko procureur ka ordre kɔnɔna na min ye commune 4 ye Bamakɔ ko Isa Kawujimi fana ye 4e vice président ye min ye CNT kɔnɔna na ko a welela min ye mercredi tile 26 octobre kalo Bamakɔ walasa ko a fana ye kuma dɔw fɔ ka cari bɔlɔlɔw sanfɛ ko kuma ninnu n'i y'a jateminɛ ko o kuma ninnu dira min ye brigade commandant de brigade ma de recherche min ye rive droite de Bamako ye ko walasa ka se ka ɲini k'a dɔn k'a lamɛn ni ko minnu kɛra ko ko ninnu ko a juguyara kosɛbɛ sabula ni ko ninnu bɛ kɛ sababu ye ka maaw muruti donc ko o kɛra Isa Kawujimi fana kun placera garde à vue la donc ni jateminɛ kɛ ko n'an bɔra yen min ye Muktar Wan ye ale ye premier ministre ye ko premier ministre Muktar Wan ko o fana kun minɛna nin waati in na ka bila min ye ale fana kun minɛna ka kɛɲɛ ni bandaw ka nin fɛn minnu coup d'état ye donc ko Seku Tarawele fana o fana ye secrétaire général à la présidence ye ale fana hali bi ka yira k'a fɔ ko ale fana minɛna ka kɛɲɛ ni sabotage ni fɛnw ye k'o fana minɛnen don Seku Tarawele donc ko n'i ye jateminɛ kɛ Kalilu Dunbiya fana o fana ye ancien secrétaire général à la présidence ye ko o fana minɛnen don nin waati in na service de renseignement fɛ kabini an bɛ se k'a fɔ septembre kalo tile 7 san 2021 donc ko n'i y'a jateminɛ ko a ka maaw min ye a ka famille ye olu kɔni alerte caman kɛ a ko kunna donc n'i ye jateminɛ kɛ hali bi an bɛ taa min ye maaw o ka ca dɛ militaire ninnu maa 49 n'i ye jateminɛ kɛ sisan an bɛ taa teliyara Karim Keita o fana ye président kɔrɔ denkɛ ye ko n'i ye jateminɛ kɛ ko a fana jalakilen don ka kɛɲɛ ko journaliste dɔ tununa kabini san 2017 n'an bɔra o la an bɛ se k'a fɔ Mamadu Igor Jara ko ale fana welelen don nin waati in na ani Babaliba ko o fana ka na u yɛrɛ ɲɛfɔ nin waati in na kiri bunnaku kan ka kɛɲɛ ni wari dɔ tɛmɛsira ye Cɛma Hubert Kulubali a yirala k'a fɔ ale fana ɲininen don nin waati in na a fana ka na a yɛrɛ ɲɛfɔ a ko kunna n'i ye jateminɛ kɛ min ye sɔrɔsi kunda min ye général Musa Jawara ye a yirala k'a fɔ Musa Jawara ale fana tun ye SU directeur kɔrɔ ye nin waati in na ale fana bɛ mandat de dépôt la kabini ale fana minɛna ka kɛɲɛ ni juillet kalo tile 29 ye n'an bɔra o la min ye général Abdoulaye Kulubali ye ale fana tun ye poste de chef d'état-major général des armées ye donc n'i y'a jateminɛ Abdoulaye Kulubali ale fana minɛna coup d'état de 18 août 2018 donc k'a yira k'a fɔ san 2018 sabula ale de tun ye chef d'état-major ye n'i bɔra chef d'état-major particulier
le président Ibeka min général Omar Dawi ale fana ye figure parmi mɔgɔ ninnu fana minɛna 18 août min ye août kalo tile 18 san 2018 ko n'i ye jateminɛ ko commissaire de police Umar Samake ale fana ye forçati i ɲɛma kɔrɔ de ale fana minɛna kabini septembre kalo tile 3 san 2021 ka kɛɲɛ ko a ye rôle min joué min ye fagali minnu kɛra 10-11 min ye misida ye n'i ye jateminɛ kɛ général Musa Bemba Keita ale fana limogera ka kɛɲɛ ni min ye fagali minnu kɛra Ogosagu bɛɛ b'a kalama Ogosagu 1 ni 2 donc ko ka jira k'a fɔ général Bemba Keita fana minɛnen don nin waati na ka kɛɲɛ ni coup d'état min kɛra tile 18 août kalo san 2018 Suleiman Bemba n'i y'a jateminɛ o fana ye fonctionnaire d'état-major de l'armée de l'air ye donc n'i y'a jateminɛ ninnu bɛɛ de wulila ka taa général Moustapha Dabo o fana minɛna coup d'état le 20 août 2020 o kɔrɔ ye ko coup d'état minnu kɛra bandaw la o minɛna o waati min ye activiste ye an bɛ se k'a fɔ ko Etienne Fa Kaba Sissoko o fana arrêtera min ye janvier kalo tile 16 san 2022 n'an bɔra o la k'an bɛna Abdou Niang o fana minɛna jeudi don août kalo tile 5 san 2021 o ye journaliste chroniqueur ye ko n'i ye jateminɛ kɛ Buba Fane o fana arrêtera min ye décembre kalo tile 7 san 2021 ka kɛɲɛ ni marikunu ka affaire min diffusera min ye ko premier ministre nenna ko n'i ye jateminɛ kɛ an ka radio vedette dɔ bɛ yen min ye Vieux ko Vieux fana minɛna BJ fɛ octobre kalo tile 20 san 2022 ka tila ka bila mandat de dépôt la ale kɔni sera k'a yɛrɛ sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ kalo 5 o kɔfɛ février tile 23 san 2021 min ye Ras Bache ale kɔni minɛna décembre kalo tile 31 san 2022 ko min ye mɔgɔ minnu tun bɛ ka fanga k'o dafiri tentative de déstabilisation ale sɔrɔla o kɔnɔ wa n'i y'a jateminɛ ko ani maa wɛrɛw o minɛna donc 19 avril 2021 chambre criminelle de cour suprême y'o olu bila ko mais cependant n'i y'a jateminɛ tile 19 kɔfɛ a ka bilali kɔfɛ ko n'i y'a ye a y'a yɛrɛ sɔrɔ tuguni kaso b'a la le 6 mai 2021 o kɔrɔ ye mai kalo tile 6 san 2021 ale tilala k'a yɛrɛ sɔrɔ kaso la tuguni n'i ye jateminɛ kɛ maa minɛnenw k'u ka ca kosɛbɛ ko min ye nin waati in na commune 4 n'i ye jateminɛ kɛ Jaba Sura ko o fana taara a yɛrɛ sɔrɔ o fana sɔrɔla ko nin réseaux sociaux sanfɛ a fana 26 2021 donc o fana minɛna ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye les filles du général Ismaël Cissé min ye général Ismaël Cissé ale denmuso olu kɔni minɛnen nin waati in na k'o bila boli ka kɛɲɛ depuis mai 2022 mai kalo tile 20 san 2022 ko ka kɛɲɛ ni ka ye k'a fɔ ko o sɔrɔla fɛn dɔ kan a bɛ fɔ min ma ko page Mali jolidenw ko o b'o kuɲa na hali sisan ko olu kɔni minɛnen bɛ yen Sekou Tunkara le politologue vraiment de New York ko o fana nalen o fana le 15 mai 2022 ko gendarmerie nationale kun y'a ale wele ka kɛɲɛ a bɔra min ye Peace FM o ka jamukan kan ko n'i ye jateminɛ octobre 2021 ko depuis o waati sommet France Afrique waati wa ye kuma dɔ fɔ ka kɛɲɛ ni journaliste dɔ ye n'an bɔra o la ko Alassane Tamara ale fana nin waati in na bɛɛ b'a dɔn ale kun ye soutien ba ye IBK fɛ ale fana mais CCRF MP4 ɲɛma fana dɔ don ale fana placé bɛ mandat la depuis juillet kalo tile 15 san 2020 n'i ye jateminɛ ko Madu Tolo o fana ye activiste o fana ni réseau sanfɛ o fana kɛn bɛ nin waati in na ka bila mandat de dépôt kan ka kɛɲɛ ko a ye kuma cɛjugu dɔ fɔ ka kɛɲɛ ni min ye Samaseku ye Siri Jabate ale fana minɛna nin waati in na ka bila MCA la kabini an bɛ se k'a fɔ septembre kalo tile 24 san 2020 donc ko n'i y'a jateminɛ a sɔrɔla min fɛ o ye Mama Sita ka affaire ye wa a bilala ka kɛɲɛ liberté provisoire la n bɛ se k'a fɔ décembre kalo tile 29 san 2020 ko n'i ye nin fana jateminɛ réseaux sociaux sanfɛ min ye Yusuf Keita Petit Gimba ale fana kun minɛna ka bila mandat de dépôt ka MCA la an bɛ se k'a fɔ a fana minɛna san 2021 nka n'i ye jateminɛ kɛ MCA la a fana labilala ka kɛɲɛ ni mars kalo tile 9 san 2021 ale ye kalo 5 de kɛ
ye bo wara gasli min ye rapperu ka wara ye wara fana minɛna ka bila velon kɔnɔ k'a fana ye dɔ kɛ MCA la ka kɛɲɛ ni MCA mɛ kalo tile 4 san 2021 procureur fɛ nka ale fana tilala ka a ka bɔda o sɔrɔ ka bɔ o la min ye sitanɛ Iba Montana o fana kun minɛna nin waati na ka bila MCA la février kalo tile 4 san 2021 ale sera ka bɔ mars kalo tile 12 san 2021 ka bɔ o la min ye Magan Dogon alias Ajiwan fana o tɛ nin bɛ fulakɛ min ye Sangare ni Lamine ka maaw ye donc ale fana kɔni minɛna ka bila MCA la an bɛ se k'a fɔ première fois la 14 avril kalo tile 14 san 2021 donc an bɛ se k'a fɔ ale fana nin waati na ale fana sera ka a yɛrɛ sɔrɔ ni kun ye fasiri ye min bɔra nouvelle info matin na sɔgɔmada in na ka yira k'a fɔ ni maa 40 kɔ politikimaw ka fara civil ka ninnu bɛɛ de minɛnen don bila o lasago an bɛ taa indépendant fasiri kɛba o ye Musa Seyo Kamara ye Musa Seyo Kamara b'a yira k'a fɔ min ye san 2 ye nin ye san 2 ye san 2 min kɛra sababu ye an bɛ se k'a fɔ ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga k'o ɲɔngiri ko mun kɛra de ko ka hakilinajigin kɛ ko min ye crise min kɛra ko kumabaw ani déclaration baw o kɔni fɔra télévision na ka kɛɲɛ ka yira k'a fɔ jamana o bɛna wuli ka jɔ o sen kan ko nin ko ninnu bɛɛ kɛra ka kɛɲɛ ni utu kalo san 2022 ko mais ko n'i y'a jateminɛ kɛ ko o bɛɛ tilala tuguni ka basculer o kɔn ka yɛlɛma min ye président Assimi Goïta bolo min ye mai kalo san 2021 ko san kelen kɔfɛ min ye yanni san kelen kɔfɛ IBK ka binni kɔfɛ ko min ye a successeur bandaw ye min ye ale yɛrɛ sɔrɔsi colonel major ye ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ale kɔni taara ka kɛ Mali président septembre kalo san 2021 ko k'a sɔrɔ min ye maa min yɛrɛ y'a ale yɛrɛ bila a ka baara min y'a minɛ ka bɔ président fana na min ye président Assimi Goïta ye o tun y'a ka vice président ye yanni a ka coup d'état yɛrɛ fana kɛ bandaw la ko donc ko n'i ye jateminɛ kɛ coup d'état min ko y'a bila rectification o kuma tɛ ko ka tilen ko k'a bila tilenya kɔnɔ min ye camancɛ fanga ko o bila tilenya minɛn kɔnɔ ko o ye dayɛlɛ min ye ka fanga ko tilan militaire min ye finitigilakaw ani M5 RFP maaw ɲɔgɔn cɛ ko donc Assimi Goïta ale kɔni taara ka kɛ Mali président ye wa Dr Sogɛl Koka Mayiga o kɔni min ye comité stratégique M5 RFP o taara ka kɛ Mali premier ministre ye ko n'i y'a jateminɛ ko ni min ye Dr Sogɛl Koka Mayiga ale kɔni kɛra premier ministre ye juillet kalo tile 7 san 2021 donc ko a kɔni ye gouvernement sigi min ye gouvernement maa 28 o de bɛ u yɛrɛ ye o kɔnɔ wa ko n'i ye jateminɛ kɛ i bɛ se ka kɔlɔsili kɛ k'a fɔ fanga kɔrɔ maaw ko olu kɔni ma sɔrɔ o gouvernement kɔnɔna na ko kabini o kɛra ko o maaw fana tila k'i fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min tɔgɔ ye ko carte d'échange des partis une carte d'échange d'une transition réussite ko mais an ka tasa mun kɛra ko n'i ye ɲininkali kɛ bi k'a bɛ fɔ bilan ko médiocre o kɔrɔ ye ko bilan ma nimisiwasa kɛ ko n'i ye bilan gouvernemental jateminɛ ko généralement an b'a fɔ globalement ko a bɛ fɔ bilan min ma médiocre ko min ye plan d'action gouvernemental min bilala avril tɛmɛnen ko n'i y'a jateminɛ ko a sera ka kɛ ka kɛɲɛ ni 33 an bɛ se k'a fɔ 33% donc ko action wɛrɛw min sera ka kɛ an bɛ se k'a fɔ réalisation ko o ye bi na ko nkalon tɛ min na o ye finitigilakaw ka fanfɛla ye sabula an bɛ se k'a fɔ maa 600 ɲɔgɔnna bonyankun olu taara min ye maramafɛnw ye sanfɛfɛnw aéronefs olu 9 olu kɔni dira min ye finitigilakaw ma ko n'i y'a ta fana tuguni ko n'an k'an bɛ taa tuguni document kan min bɛ taa bilan kunako kan min ye plan d'action gouvernemental ye
ko min botira a CNT fɛ utukalo tile fila san 2021 min ye Conseil national de transition an b'a fɔ CNT fɛ ko ni ye o document kɔni ko o lagɛra min indépendant fɛ k'i bɛ se ka a lagɛ k'a fɔ réalisation minnu kɛra o kɔrɔ ye ko o taara ka sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ an b'a fɔ min ma auditiw ko auditiw kɔni kɛra institution caman na min ye Assemblée nationale kɔrɔ ko o audit kɛra au Conseil des collectivités o audit kɛra Haute Cour de justice o audit kɛra ko AGEFO AMRTP ko ninnu bɛɛ kɔni an bɛ se ka fɔ sɛgɛsɛgɛli kɛra ninnu yɔrɔ ninnu na walasa ka se ka min bɛ se ka fana bɛ se ka fɔ nin ko in na ko min ye sɔrɔ min bɛ di président ma ko an b'a fɔ min ma fond de souveraineté ko donc ko dɔ bɔra olu la min ye présidence ani primature la ko ni ye a jata ko pour min ye ka dɔ fara min ye transition kundama kan ko ka ye ko gouvernement ale kɔni ma se ka conférence sociale an kun y'a fɔ a kun y'a yirala k'a fɔ conférence sociale bɛna kɛ o kɔrɔ ye ko baarakɛlaw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa sigi k'a fɔ ka kɛ sarako olu bɛ se ka kɛ cogo min walasa bɛn ka se ka kɛ o kan ko n'i y'a jateminɛ ko o ma se ka kɛ ko mais ko n'i ye jateminɛ fana kɛ ko min fana ma se ka kɛ o ye min ye camancɛ fanga ye a kun fɔra ko a bɛ dan kalo 18 ko o ma se ka bato ko donc o kɛra sababu ye nin waati in na ko ani chronogramme min ma se ka kɛ o kɛra sababu ye ka samasamani don ani CEDEAO cɛ donc o nana ni janvier tile 9 ko non CEDEAO kɔni ye embargo o imposé an kan an b'a fɔ embargo financier o ye o da an kunna donc ko ka kɛɲɛ ni Goodluck ka wuli ka jɔ ani min ye Faure Gnassingbé min ye togolɛw ka président ye ko olu ka wuli ka jɔ kɔnɔna na ani kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna na donc ko o sera ka bɛn fɛn dɔ kan donc min ye juillet kalo tile 3 ye tɛmɛnen ko donc ko bɛn kɛra ani CEDEAO kan ka bɛn ni chronogramme ye ko camancɛ fanga in san kalo 24 ko ka o di ko k'a daminɛ mars kalo tile san 2022 ko n'i ye jateminɛ kɛ an b'a se k'a fɔ sira tagamanya ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko rapport ani mɔgɔ wɛrɛ partenaire ni ɲɔgɔn cɛ ko an bɛ se k'a fɔ kabini min ye président Assimi Goïta kɔni nani fanga na a kɛra gɛlɛya ye nin waati na ani Emmanuel Macron ka sabula ka kɛɲɛ ni Emmanuel Macron ka kumaw minnu tun bɛ ka ta nin waati na ka se ka an ka jamana ɲɛmaaw o sɛgɛrɛ ko o siratigɛ kɔnɔna walasa an ka maaw ka se ka dɔn ko bɛ yen ko o ye baara min kɛ o ye ka se ka min ye France ambassadeur k'o gɛn ka bɔ Mali kɔnɔna ko ka sin tuguni k'a fɔ min bɛnkan sɛbɛn min bɛ an ni o cɛ ka se ka o jɔ ko ka bɔ o la min ye force takuba ye k'o gɛn min ye force takuba ye k'o gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ ka tila tuguni ko n'i y'a jateminɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye Barkhane ye olu kɔni ka sɔrɔsi laban kɔni kana bɔra Mali kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ utukalo in na tile 15 o ka sɔrɔsi laban olu kɔni ye Mali dugukolo kɔni o bila ko nka n'i taara yɔrɔ jan tuguni walasa an bɛ se ka min fɔ Mali kɔni y'a jira k'a fɔ a ta y'a ka jamana ye wa a ka hɔrɔnya n'a ka danbe a bɛ ko o de ɲɛɲini nin waati in na ko n'i ye jateminɛ o kɛra sababu ye walasa Mali ka se ka bolofaraw warakata jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa an ka se ka partenariat olu signé ko mais n'i taara plan sous régional fana na o tɛ an dafɛ jamanaw ye wa ko n'i y'a jateminɛ ko Mali ye CEDEAO o ka représentant a y'o gɛn ka tila ka jira k'a fɔ min ye G5 Sahel la an t'a la bi an t'a la sini an bɔra anw de kun donna an bɔra ko n'i ye jateminɛ kɛ ani MINUSMA cɛ waati dɔ kɛra an bɛ se k'a fɔ ko Gana sabula ka kɛɲɛ ni kalo tile 10 tɛmɛnen ko min ye surasi 49 min ye Ivoirien ye olu kɔni minɛna jamana kɔnɔ donc o siratigɛ kɔnɔ olu kun kɛmɛ nin waati na ka rotation olu jɔ donc ni kun ye fasiri ye min bɔra ni waati na l'indépendant na ka di aw ma donc ni kun ye aw tulo garisigɛ ye an sera ka min sɔrɔ ni waati na sabula waati min dira o korona kosɛbɛ donc an b'aw fo aw ka tulomajɔ la sabula fulakɛ o bɛ ka nin waati na ka an sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ ko waati sera donc an b'a bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ ni ala ma jan kɛ tɛnɛdon ani Amadu Jalo fulakɛ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kunnafoni gafe ninnu kan walasa ka se ka a walawala aw ye yan'o cɛ an b'a fɔ ala ka juma hɛrɛ di ani silamɛ bɛɛ ma